an lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ko u bisimila an ka plateau kɔnɔ na n'o ye Baga Bulo ye bulon kɔnɔna la an bɛ kuma fɛn bɛɛ lajɛlen kan an ka société kɔnɔna la bi an baarakɛɲɔgɔn fila b'an bolo kɔrɔ n'o ye Musafu Jara i ni ɲantuma. Isufu Mukutari Ba, ça va? Oui, ça va. Somɔgɔw? Baasi foyi tɛ yen. A bɛ cogo di? Alhamdulillah. A ka fisa? Bon an bɛ k'an débrouiller. Jamana in bɛ jɔ? Ne an bɛɛ y'an jɔ an jɔyɔrɔ la. Ok. Ani ne yɛrɛ ba tɔgɔma Salimata Kamara. Ne ba? A bɛ cogo di? Ça va. A ka ɲi? A ka fisa. Cɛ sunkalo in na n b'a f'i ye bi ta in ma nɔgɔn dɛ. Tari de? Aya an bɛ k'an débrouiller. On s'en débrouillera quoi. D'accord. Donc an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ninnu de y'an ka maa welelenw ye bi. Bi an bɛna kuma fɛn min kan o ye furu de ye. Furu yɛrɛ ye mun ye? Donc ne ni n baarakɛɲɔgɔn an bɛna jɛ an b'olu walawala. N bɛ kuma tɛgun Musafu Jara. N'a fɔ ko furu yɛrɛ ye jumɛn ye? Bon Isufu n'i ye ɲininka o diyara an ye maa kelen hakilina kelen maa caman hakilina caman yɛrɛ an kɔni bolo furu ye fɛn ye fɛn mun ye jigisigi ye fɛn mun ye danaya ye fɛn mun ye ko to ɲɔgɔn na taarala ye fɛn min ye fɛn nima ye ni a kan ka balo ne bolo furu y'o de. Ne ba e yɛrɛ bɛ mun fara o kan? Awɔ kelen de don cɛ ni muso de don donc sigi kuntagalajan de don. Voilà. D'accord. Parce que an kɛmɛ k'a jateminɛ bi in na an ka jeunes ka couple kɔnɔna la mankan ka ca an ka couple kɔnɔ dɛ mankan ka ca an ka couple kɔnɔ yɛrɛ n'i y'a ta k'a jateminɛ parce que ko ka ca dɔw y'a jira k'a fɔ ko an ka furu tacogo an san denmisɛnninw ka furu doncogo fɔlɔ mansaw de tun bɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔndenw jateminɛ ka ɲɔgɔndenw di ɲɔgɔn ma a ka ca ala fɛ furu caman tun bɛ sabati mais bi in na an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bɔ wo kɔnɔ ka ɲɔgɔn furan ka poussière bɔ ɲɔgɔn na ka na ɲɔgɔn yira karisa ne bɛ nin de fɛ Musafu ko o de nana ni san furu gɛlɛya ye hakilinata ye jumɛn o kuma in na? Effectivement Isufu Mukutari Ba o yɔrɔ b'a la fɔlɔ furu tun bɛ don ni mansaw tun bɛ jateminɛli kɛ ka du taacogo yɛrɛ jateminɛ ka denba yɛrɛ jateminɛ ka den bɛ bɔra du min kɔnɔ a kabila ka nin bɛɛ jateminɛ walasa furu bɛ se ka kɛ cogoya min na mais o tun ye fɔlɔ ta ye bi furu pression bɛ a la ni ne y'a fɔ n b'a fɔ n ka kuma caman na fɔlɔ furu pression ka dɔgɔ bi furu pression ka bon kojugu parce que bi n'i ye si dɔ sɔrɔ an balaka kɔni i mana si dɔ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma furu ni ala ma jan i bɛ kɛ bolokɔni taamasiyɛn yɛrɛ ye sigida la bɛɛ b'a fɔ karisa i kɔrɔbayara i denw furula i mɔdenw furula k'i to yen an bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko furu ye ala latigɛ de donc o de la o tigi fana bɛ furu ten k'a tɔgɔ bɛ mɔgɔw dala ten donc ni a kɛra ten nafa tɛna na kɛ a furu la o Isufu c'est-à-dire ne yɛrɛ kɔni bolo ne ka fan fɔlɔ o ye an bɛ pression kɛ an balakaw kan kojugu sisan furubaliya la c'est-à-dire ni mun mɛnna n'o ma furu dɔrɔn o ta bɛ kɛ o bolo somɔgɔw b'a f'i ma sigida b'a f'i ma i terisiraw b'a f'i ma balima c'est-à-dire donc o la ɲuman yɛrɛ tɛ ɲini bilen e fana kɔni bɛ a ɲini de sa walasa k'i tɔgɔ bɔ u dala cogoya min na ka furu donc ne ye furu dɔw la kanu ka furu tɛ quoi kanu ka furu bɛ ɲini ka na dɔgɔya an ka bi furu la bi furu kɔni caman bɛ yen mun bɛ kɛ nata kama caman bɛ yen mun bɛ kɛ pression somɔgɔw yɛrɛ ka pression kama donc o de la a ma nɔgɔn dɔɔnin ne yɛrɛ kɔni hakilina bolo a bɛ gɛlɛyaba don furu kɔnɔ. D'accord o faamuna ne ba musow bɔra k'a fɔ ko pression bɛ san musow kan an ka npogotigininw kan mun âge mana commencer ka tɛmɛ san 25 kan ka yɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ o bɛ pression k'a yɛrɛ kan dukɔnɔmɔgɔw bɛ pression k'a kan e hakilinata ye jumɛn o ko in na? Bon a ye min fɔ o ye tiɲɛ nka ne bolo fana min yɛrɛ fana b'an ka furu gɛlɛya o dɔ ye de cɛw bɛ nkalon minnu tigɛ muso ye ka furu kɛ o kan kan misaliyala dɔw bɛ se ka layidu ta ne y'i furu n bɛ nin kɛ i ye hali n yɛrɛ delila k'a ka dɔ ye muso ka silamɛ furusiri don a sutera o sɔrɔ awɔ a sutera o sɔrɔla fɛn min fɛ n ye nin furu cɛ taara so dɔ yira ko karisa ni ne y'i furu ne bɛ n'i bila nin so in de kɔnɔ donc minɛsiri don sisan muso ɲininkara k'an bɛ taa yɔrɔ min na k'i b'a dɔn ko awɔ k'a b'a dɔn donc u tagara yen soda la jɔ ye balimamuso ka so cɛ balimamusokuntigi u ka du de y'o ye donc foli taara kɛ komi cɛ
a masaw fatura donc foli taara kɛ balimamuso in de b'a ba ya place la foli bannen a fɔra ko ka minɛnw jigin ko ayi ko minɛnw tɛ se ka jigiya ko yan tɛ so ye a taara ni muso ye so den kelen kɔnɔ y'a dɔn kɔni furu ni u sigira nkalon kɔni kan kɔni laban t'o ko la donc ne yɛrɛ kɔni fɛ a gɛlɛyaba yɛrɛ ye fɛnba min o ye nkalon d'accord Musafu Jara ne b'a bɔra k'a fɔ sisan nɔ ko nkalon de kɛmɛ a caman fɛnkɛ e ko pression bon ale ko pression tɛ ka nkalon taama yɔrɔ in o y'an cɛlakaw ye effectivement mun sɔrɔ ka fɔ o yɔrɔ la yen a fɔ cogoya min na nata ka baara don parce que tiɲɛ tɛ muso sɔrɔ bi donc cɛw bɛ obligé ka nkalon tigɛ effectivement ouais tiɲɛ tɛ muso sɔrɔ bi c'est-à-dire c'est très rare i ka taa muso mun fɛ yen ni siso kɔni don a kɛra soden kelen a kɛra kulukulu ye ko e ka taa yira la sisan k'a fɔ ne ka taa sa sali ne bɛna e furu ko i don nin so in de kɔnɔ sali b'a fɔ k'ale valeur ka bon ne ma c'est-à-dire nin bɛɛ pression b'an ka furu ko la o ba c'est-à-dire o de kama cɛ bɛ obligé ka nkalon tigɛ pour que a bɛ se ka muso sɔrɔ ka buganba kɛ parce que i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ sisan ni cɛ yɛrɛ bɔra muso nɔfɛ fɔlɔ diinɛ ko tun bɛ ɲininkali k'a la sisan o bɔra a la cɛ ka position de bɛ jateminɛ depuis somɔgɔw fɛ yen fɔlɔ hali ni a ka di e yɛrɛ ye k'a kɛ cɛ fɛ fɛn tɛ cɛ min bolo i somɔgɔw tɛ sɔn fo n'i dɛsɛra o bɛɛ b'a f'i ye k'a fɔ an y'an sigi k'i lajɛ an b'an sigi ka nin furu in laban lajɛ parce que pourquoi mɔgɔw garijɛgɛ tɛ kelen bɛɛ bolo bɛɛ kan ka furu fɛntigi de ma i mana nkalon donnen furu kɔnɔna la ba an ka bi furu a bɛ se ka kɛ lamɛnbagaw bɛ hakɛ to i b'a sɔrɔ an ye san 3 san 4 san 5 kɛ ɲɔgɔn fɛ o i bɛ se k'i ɲɛtugu ka don a la de ou bien an m'an jogo dugu ɲɔgɔn na dɛ voilà tout kɔni fɛ cɛ b'i dugu mais an kɔni bɛɛ b'a dɔn muso kɔni bi ma wagati tɛmɛlenw fɔ dɛ mais bi tile in na n'i ye tiɲɛ fɔ i bɛ sɔn ka mɛn cɛgɛnɛya la dɛ e mana bɔ sali nɔfɛ sa i taara sube sali ɲininka sali ba bɛ baara jumɛn de kɛ ba journaliste de don ou bien ba animateur ala ka n'i ci sigiɲɔgɔnw bɛɛ b'o fɔ ka n'i den di animateur ma dɛ ka n'i den di journaliste ma fɛn b'olu bolo olu ma s'u yɛrɛ kɔrɔ d'accord o de ka ca sisan c'est la majorité qui compte donc an bɛ hakililajigɛ k'a fɔ k'a bɛ baga bulon de kɔnɔ baga bulon kɔnɔ an bɛ problème bɛ discuter k'a bɛɛ fara ka jotigi ka jalaki di ne ba an bɛ taa e fan fɛ Musafu bɔra k'a fɔ ko n'i y'a ye bi in na an jeune mankan ka ca kɔnɔna la aw musow fana tɛ sɔn an fantankɛnɛw na surtout a journaliste lama ou animateur lama o ka jugu n'a bɛɛ an b'an ka jakarta ni kolon de kan n'anw taara aw muso dagabanabaw ninnu ɲɔgɔnnaw nɔfɛ k'an b'aw furu n'i ma bulɔku kɛ a ma ɲi dɛ e hakilita ye jumɛn o la i ma se yɔrɔ de la hali bi n'i ɲɛ bila ka taa yɔrɔ jan de fɛ o de bɛ na ni gɛlɛya ye yɔrɔ jan ye jumɛn ye muso ni cɛ yɔrɔ jan ye jumɛn ye i b'a woloma de e yɛrɛ ye mun fɔ ko i ka kuma daminɛ ko n'i bɛ muso ta i b'a lajɛ a ba la e m'o fɔ nka i bɛ se ka taa sɔrɔ o tile tɛmɛna ne ko ko fɔlɔ hali sisan o kelen bɛ se ka kɛ nka kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen u ka du kɔnɔ mara b'u ka du kɔnɔ nka e ɲɛ bɛ mɔgɔ min na mara kisɛ kelen t'ale la e sɔnn'o ma donc furu ye fɛn min ye furu tɛ se ka siri nkalon kan misaliya la e ka na ne ma k'e bɛ ne furu a k'a sɔrɔ den 3 walima 4 bɛ ne bolo ne k'an dogo ka don e ka furu la o kan kan furu kɛlen kɔfɛ e nana b'o kalama ni ne ye fɛn fɛn f'i ye est-ce que i bɛ dɔw la bilen awɔ ɲininkali kɛ e yɛrɛ la awɔ e bɛ dɔw la n bɛ se ka d'a la ayi o kɔni o ye ziri ye n bɛna fɛn dɔ f'i ye na o ye fɛn dɔw bɛ yen olu tiɲɛ n'olu nkalon bɛ dɔn c'est-à-dire i bɛ se k'i ka denko dogo fɛn min yɛrɛ don a man kan tɛ ka kɛ fɔlɔ mais i b'a sɔrɔ i fana b'a kɛ ka da kun dɔ de kan i b'a fɔ an bɛ ka ɲɔgɔn faamu i b'a sɔrɔ i fana bɛ ka kɛ ka da kun dɔ de kan a kun ye jumɛn a bɛɛ kɛ ne ka fɛ de ye peut-être k'a fɔ karisa n b'i fɛ n b'a fɛ ka furu i ma o de kama n ye nin dogo i la mais n'i bɔra a kalama o t'a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka relation kɔnɔ i bɛ fɛn o fɛn fɔ nin na k'o bɛɛ nkalon ye a bɛ n'a fɔ i ye tiɲɛ fɛnɛ i mana tiɲɛ fɔ adamaden si tɛ yen ko i bɛ se k'a fɔ n bɛ tiɲɛ dɔrɔn de fɔ 100% ou bien n bɛ nkalon de tigɛ 100% e b'a sɔrɔ a bɛɛ la i bɛ dɔɔni dɔɔni k'a bɛɛ la ça fait partie de la vie n'est-ce pas o tɛ ne yɛrɛ bolo o tɛ furusa kun ye dɛ nka an ka société fana na i ɲɛ bɛ aw bɛ ka cɛ fantan min fɔ olu fana ka ko gɛlɛya ye min fana b'a dɔn n'i furula cɛ fantan ma n'o fana kɛra fɛn o fana tɛ jugu wɛrɛ sɔrɔ a la e yɛrɛ kɔ an y'o caman ba ye an y'o caman y'an mamusolakaw la cɛ bɛ fɛn sɔrɔ yɔrɔ min na dɔrɔn a bɛ se ka na ten ka dɔ wɛrɛ ta k'o fara kan
o tɛ baasi ye an ka diinɛ na o yɛrɛ fɔlen don ko k'a ta fo 4 n'a se b'i ye i b'a dɔn n'i ka sɔrɔ i kun ma se ni nin débat in kun banna ka sɔrɔ i da kun ma maga dɔ wɛrɛ ta ka fara n kan na an tun bɛ sɔn ka bazɛn san ka d'a ma parce que n b'a dɔn kuma mana munumunu cogo o cogo o de bɛna fɔ k'a fɔ ko ni i kɛra cɛ fantalama fɛ n'a kɛra fɛn ye k'a b'i sara ni ka dɔ de ta ka fara i kan k'a sɔrɔ ko de bɛ hɛrɛ n'an ko ko bon peut-être que n'an ko k'an bɛn'o débati parce que an bɛ sɔn ka hors sujet kɛ dɔɔni voilà donc an bɛ to an ka sujet kɔnɔ ne ba an bɛ to an ka sujet kɔnɔ an ka sujet kɔnɔ comme kuma daminɛ na Musa ko pression bɛ kɛ an balakaw kan an dɔgɔninw na an kɔrɔmuso minnu bɛ san 25 wɔɔrɔ ninnu sɔrɔ u tun da san 30 kan wagati na pression bɛ k'u kan e ko cɛw bɛ nkalon mun tigɛ nkalon mun tigɛ donc Musa ko o tɛ nkalon tɛ problème ye nata aw musolakaw ka nata parce que i t'a sɔrɔ cɛlaka dɔ bɛ t'e nɔfɛ c'est à dire n'i y'a ye k'a fɔ ko nin bɛna Jakarta la et puis a bɛ luwanse la bon a tɛ baara la ɲɛnama na bon e yɛrɛ hakili bɛ to filan na ɲɛnawolomaw ni fɛngɛw sisan ne yɛrɛ bɛna aw ɲininka nin saba la o nin saba yɛrɛ jumɛn fura jumɛn bɛ se ka sɔrɔ nin saba ninnu na an b'a daminɛ e la nka ɲɔna an ka taa fɔlɔ o yɛrɛ la i bɛ ka nata min fɔ n ko bi na olu de bɛ nataw na tendance falenna o aw de bɛ nataw na mais o diyagoya o tendance falenna o parce que an bɛ karisa bɛ baara jumɛn na awɔ dɛ mɔgɔ min bɛ sokɔnɔ sigi la aw mɛnna an kan donc o de ye natabaw ye non voilà sisan n bɛ sɔn o ma dɛ sisan an fana tɛ muso foyi furu bilen n'i tɛ ka dɔ kɛ dɔ kɛra o awɔ o de don dɛ e ma ye sa musow bɛɛ bɛ baara la o de kɔsɔn dɔw fana tɛ k'aw bonya o parce que n'a taara furu kɛ nata kama ni o nata in ma se ka dafa a bɛ na ni mankan caman aw ye dutigiw ye sisan a y'an bɔ aw jɔyɔrɔ la ka anw jɔyɔrɔ ta sisan o diyara o yɛrɛ de dɛ mais o de don aw de b'an denw furu siri sisan aw de b'an denw ka ko bɛɛ kɛ aw de bɛ jɔlen don ni aw yɛrɛ ye aw yɛrɛ bolo mun bɛ baara la o ko k'ale bɛ nasɔngɔ dafa mun tɛ baara la o k'ale bɛ nasɔngɔ dafa muso si tɛ bi an yɛrɛ fɛ yan mun tɛ nasɔngɔ dafa o ye nkalontigɛ in jɔyɔrɔ dɔ de ye aw bɛ nkalon fo ka taa kɛ an tɛ daw la o nkalon bɔra min sisan toujours an bɛ fan fɛ o ne bɛ fɛ ka ne de ye ɲininka sisan nɔ pression ni nkalon ni nata nin ko in na o c'est à dire que nin ko in bɛ se ka labɛn cogo di pour que ka se ka furu ɲɛnama sɔrɔ an ka furu kɔnɔna la ne yɛrɛ kɔni bolo o kan ka daminɛ kabini denmansaw yɛrɛ fana an n'an baw de kan ka masala an ni faw fana kan ka masala parce que n'i y'a jateminɛ an ka furu la ni furu bɛ kɛ n'i ma fili ko min tɛ bɛrɛ kalama a ko la nka n b'a ye kuma caman ladilikan a bɛ di muso dɔrɔn de ma nka a ka gɛlɛn k'a ye du dɔw kɔnɔ k'a fɔ ladilikan bɛ di cɛ ma est ce que ni muso fana kelen sabalila ka muɲu ni cɛ tɛ k'o kɛ est ce que nafa bɛ a furu la bilen bon i bɛ k'o mun fɔ est ce que ladilikan bɛ di muso dɔrɔn ma cɛ fana bɛ ladi dɛ komi ne t'a ye fana anw kɔni ladira ne ma f'i ma la n y'o de fɔ n ko n tɛ bɛrɛ kalama ayi anw ka kabila kɔnɔ an bɛ ladi o tɛ Sali rejoint ya yɔrɔ in na effectivement c'est vrai Sali filɛ ka nin mun fɔ a jɔdaba bɛ furuko la hali an ka dɔnnikɛlaw an ka wajulukɛlaw ka hakɛ to an ka kuma fɔcogo la tu trouveras que ba furu la u bɛ muso dɔrɔn de ka hakɛ fɔ mais mun bɛ wajulu sigi a ɲɛ ma yɛrɛ ka cɛ ka hakɛ fɔ furu kɔnɔ o man ca dɛ wayi k'a fɔ bon furu kɔnɔ cɛ fana kan ka nin kɛ muso ye cɛ fana jɔyɔrɔ ye nin ye cɛ man kan tɛ ka dan sago muso ka nin yɔrɔ la cɛ man kan tɛ ka nin kɛ muso ka nin yɔrɔ la o ka dɔgɔ an fɛ yen dɛ an bɛɛ ta ka da musow de kun furu dunna fo bɛɛ ka ɲɔgɔn bonya de c'est pas parce que cɛ ni muso bɛɛ ye kelen tɛ ne tɛ taa o sira fɛ dɛ k'a fɔ k'an ni muso bɛɛ ye kelen ne bɛ taa nimaya sira yɛrɛ fɛ an bɛɛ ni kelen de b'an bɛɛ lajɛlen na cɛya ni musoya tɛ Sale y'a fɔ cogo min na c'est vrai an fɛ yen ba hali ni i bɛ ladi mɔgɔw ka ladili tɛ i ka furu don ye o bien k'a fɔ ko e ka furu don ye bi de mariage e ba bɛ n'i lasigi n'i taara kɛra non ou bien e fa bɛ n'i lasigi non Sale y'a fɔ cogo min na o de don an kan ka baro kɛ n'an baw ye an kan ka baro kɛ n'an faw ye cɛw b'o la musow b'o la ne kɔni bɛ se k'o fara ka kuma kan o yɔrɔ la o yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali buramuso fana puisque muso n'i bɔra i faso la i bɛ taga du kura de kɔnɔ mara kura wɛrɛ de bɛ yen min ni e ta i bɔra min na o tɛ kelen donc o yɔrɔ fana na o défaut fana b'an musolakaw la an ka sabali an kana sinan kɛ an cɛw baw ye sabula an tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ma o ka bɛ nka nimɔgɔnin ninnu yɔrɔ fana na fo faamuyali fana de ka kɛ an buramusow fana k'a lajɛ n'an furula ka taa u ka du kɔnɔ
u k'a jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ k'an y'u fana dɔ de ko n'u denmuso fana furula u bɛ taa dɔ fɛ yen donc hali n'a sɔrɔ an ka mara kun fɔlɔ n'o tagabolo man ɲi nka olu fana ka kɛ sabalibaga ye u k'an wele k'an gɛrɛ o la ka to k'an bilasira n dalen b'a la ni olu kɔni y'a kun fɔlɔ kɛ a ka ca ala fɛ an fana bɛ se k'an sen da u sen da ɲɔgɔn kan. D'accord. E ka kuma faamuna Musafu an bɛ t'e fan fɛ pression ni nkalon ni nata c'est à dire ni nin fɛn nin bɛɛ ta i bɛ taa sɔrɔ nin fɛn in bɛɛ bɛ ka baara kɛ an ka couple kɔnɔ bi an ka furu an denmisɛnninw ka furu kɔnɔna la bi bon ladilikan jumɛn de bɛ se ka k'e bolo k'a di anw yɛrɛ jeune couple ɲɔgɔnna ma pour que nin ko ninnu bɛ se ka dabila cogo min na an ka se ka furu ɲɛnamaw sɔrɔ sinon an ka tribunaliw falen don bi dɛ. Effectivement ba i y'a fɔ cogoya min na pression bɛ a la pression yɔrɔ min o ye ne b'o souligner o ya an ka société yɛrɛ kɔnɔna ye an masaw yɛrɛ b'o la kosɛbɛ kosɛbɛ fo u k'a dɔn k'a fɔ muso bɛɛ ka lamisani kelen juru bɛ ala la c'est à dire ni komi kuma ma se n'i y'a karaba i tɛ foyi sɔrɔ a la hɛrɛ la ko la c'est à dire an ka furu caman bɛ furu karabalenw de don on suppose k'i si sera nin ma dɔrɔn i kan ka furu donc ni mun nana e nɔfɛ une fois ko a bɛ e furu dɔrɔn e yɛrɛ tɛ se k'i firifiri bilen i b'a sɔrɔ sokɔnɔmɔgɔ bɛɛ bɛ pression kɛ e kan o tigi ye mɔgɔ ɲɛnama ye sa o tigi tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye sa u mɔgɔ t'o la e kɔni ka furu a kɛra b'a fɔ ko daga o ye yɔrɔ fɔlɔ n bɛ kuma an masaw kan o ye pression yɔrɔ ye ba nata in yɔrɔ ani nkalontigɛ yɔrɔ bɛɛ ye kelen n bɛ kuma an cɛw yɛrɛ fɛnɛ kan an bɛ nkalon tigɛ kojugu ne ni Sali mana kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan lamɛnbaajɛkulu ka hakɛ to kuma n'a fɔcogo don ka ne ni Sali to ɲɔgɔn fɛ i b'a sɔrɔ ne hakili bɛ Sali ka fɛn bɛɛ la ni y'a wele téléphone na n'a m'a ta o ye kɛlɛ ye ni y'a wele n'a ko n kunkolo bɛ ka n dimi i ma taa dɔgɔtɔrɔso la n bɛ Orange Money kɛ a ma ou bien n yɛrɛ bɛ wuli n bɛna wari d'a ma c'est à dire tan ni Sali ka don c'est vrai que ne hakili bɛ Sali ka fɛn bɛɛ la sufɛ min bɛna n bɛ sɛ san ka na a fɛ yen an bɛ baro kɛ n bɛ boisson san fɛn min ka d'a ye n bɛ finiw san a ye Sali bɛ danaya sɔrɔ ne la Sali bɛ na ne fɛ yen Sali nana ne fɛ yen kalo kelen ne y'o bɛɛ jɔ ni Sali ye ne wele yɛrɛ o ye kɛlɛ ye hali ni ne mɛnna kɛnɛ ma ni Sali yɛrɛ ye ne wele o ye kɛlɛ ye o y'a jugumanba de o mun bɛ an cɛw la parce que an de b'a yira musow la k'a fɔ i ka fɛn bɛɛ depuis an n'u muso bɛ ɲɔgɔn fɛ kanu na an jɔlen n'u ka fɛn bɛɛ an bɛ fini san u ye an bɛ hali n'an ye kunkolo wɛrɛ ye mɔgɔ wɛrɛ kun an bɛ cɛ karisa ne ni kunkolo ɲɔgɔn i t'a k'i kun an bɛ 100% an b'an jɔ ni muso ye an tɛ se ka na n'o muso fasugu y'an fɛ yen tuguni ka tila ka n'o kɛ an faden ye ko parce que an y'a sɔrɔ dɔrɔn ka n'a bila an ka so kɔnɔ o bɛ anw fɛnɛ la n'est-ce pas Sali y'a fɔ cogoya min na an ka baro kɛ ani an masaw cɛmanw b'o la musomanw bɛ o la et puis an k'an furukɛ yɔrɔ woloma i ni mɔgɔ caman bɛ fɛnɛ en général comme a tɛ se ka taa fɔli kɔ kanu in tɛ ko sɛbɛ sa mais o y'anw tilela ko ye so i ni mɔgɔ caman bɛ kanu kɛ i b'a dɔn a tɛ bɛn furu la i b'a sɔrɔ mɔgɔ ni mɔgɔ dɔ bɛ san 10 kɛ kanu na mais n'i labɛn muso furu kama i bɛ taa muso wɛrɛ furu fo mɔgɔw fɔ ma dɔn a ye denni janfa parce que i b'a dɔn jogo min bɛ a la o tɛ muso furuta jogo ye pour que ka na i fɛ yen donc tu préfères chercher une autre bɛ mun furu ka na n'a ye sinon nata ye diyagoya ye hadamaden ka fɛn bɛɛ ye nata ye an bɛ ka an bɛ Ala bato alijinɛ nata de kama o tɛ mɔgɔ i bɛ don fɛn o fɛn la i b'i ka nata de jateminɛ a la ka don a la o tɛ donc an kɔni ne kɔni bɛ se ka ladilikan min fɔ global la o ye a bɛ an bɛɛ la dɔ bɛ an somɔgɔw la dɔ bɛ anw yɛrɛ la bi yɛrɛ ta ka jugu anw cɛw de la bi furu tiɲɛni yɛrɛ ka jugu anw cɛw de la parce que an bɛ ko bɛɛ ja muso la kɛnɛma ko bɛɛ hali uniforme ko ninnu an b'a bɛɛ san ka di muso ma c'est à dire an bɛ fɛn muso kɛ erreur de ye kɛnɛma bon moi je ne peux pas comprendre que e ye mɔgɔ min kɛ erreur ye kɛnɛma ka ban o nana e ka so kɔnɔ ne hakili la i lafiyara o la de ou bien mais i b'a sɔrɔ hali ne mɛnna baarakɛyɔrɔ la e ni Sali kɛlen don ka ɲɔgɔn dege ni an bɔra an bɛ ɲɔgɔn wele a bɛ Sali ka baarakɛyɔrɔ bɛ cogo di mais an bɛ n'a ye ne ye Sali sɔrɔ ka Sali bila n ka so dɔrɔn ne ko alhamdulilayi sisan ne bɛ mɛn baarayɔrɔ la Sali bɛ ne wele ne ni kɛlɛ de bɛ don so kɔnɔ. donc so muso ko juru b'i la muso filɛ nin ye ne b'a ɲɛɲini kɛlɛ a banna donc tu as vu o jogoba bɛ anw na dɔw yɛrɛ b'o fɔ he Ala ne tɛ kuma fɛ ka don fɛ yen dɔw b'o fɔ dɛ kulonkɛ kuma la u b'a fɔ muso ɲɛna e kɔni k'i ta bɛ kɛ bari ne b'i sɔrɔ a don b'i sɔrɔ dɛ sɔrɔli in ye de ka taa ka so donc f'an k'a essayer ka ninnu bɛɛ dabila Isu Mukutari ba ne ba muso i bɔra sa ka muso ka kɔrɔfɔw lamɛn e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye sisan
ne bɛ se ka min fɔ k'an ka kuma kuncɛ o de ye fɔlɔ an k'a lajɛ hali bi an ka se ka kuma ɲɔgɔn ye sabula an ka furu yɛrɛ gɛlɛya camanba o tɛ sɔrɔ fɛn wɛrɛ fɛ manque de communication a caman bɛ sɔrɔ o de donc o la vraiment cɛ fara muso kan bɛɛ k'a lajɛ an ka to ka kuma ɲɔgɔn ye ani muso fana an ka to k'a lajɛ an ka sokɔnɔ entretien an ka se k'o kɛ ka ɲɛ sabula n'i y'a jateminɛ n'i y'an caman labɛnnen o y'an bɔtɔ de nka n'an bɛ so kɔnɔ an bɛ caman bɛ to tago saba in de la ani fana i bɛ tila ka taa sɔrɔ so kɔnɔ o préparé-len don donc nin ye fɛn min a bɛ se ka muso nɛgɛ bɔ cɛ la donc n ka kuma laban na n bɛ min fɔ n'an donna mɔgɔ min gasi la kuma la o bɛ yafa ma sabula a kuma ma nɔgɔn o de bɛ ne bolo ka fɔ. D'accord. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn aw ka nin participer la baga bulon kan an b'a da lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ ko nin aw tun bɛ ka baga bulon de lamɛn o ye baga bulon ye émission min bɛ sigi an jeunes kan an ka problème k'a ɲɛfɔ k'a walawala ka bɛɛ k'i ka tata t'a la pour que cogo min na an bɛ se ka vie cogo min na an ka société kɔnɔ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la an b'a fɔ ye k'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma aw yɛrɛ hakilina mana kɛ mun ye a b'o bila an ka commentaire la wassalam.